en France 24 là oui adia kafo France Italien kafsana atole Mauritanie ambala donya kafo angamilisim ga balange stembe gula ko male tarange da Mauritanie simambo yoro dokan wala sa koto emi dunu fembela jelembe mali la fona kara simang ko na nasrawe bara o fret kelino Sénégal Barthélemy Diaz kunungu ale sigira ka meria gulo kan kunu aye wele se mauma ko ni ko damlele yelma min ne Sénégal kaw uma ko bala Mamad Bazoum akabana Ghana post barkan ka bolini gawo ko obena tale fe akabana Ghana bado ina fo France Inter ya foto na somadaina Emmanuel Macron nga tali la Moscou Kremlin la Kremlin o Vladimir Putin ya ala gusi a fora foto na wuya a belagele detail kabiri jamana nyama ta Moscou Emmanuel Macron kumbena tugomna anyona la gusi ma jamana nyama so folo Moscou jamana kan bakuruba kuna fono replay kuna fono mini Karim Sibebna la si awma lambe do dunga alaka kle heredi awne nema ambe adam ne nanga jamana kibarai amala dona kafo kasanga mali bi halaw mabi la gere kera la gere mini colonel ablay maiga makeneka ka fara docteur Sugel ko kala maiga ka fara nga barake da ngema chamanka wala sa jamana be tugo mina jekul misigilembe ka jamana yere ko hakilina udinyoama o kuma nyu ya kala kunu kadaka ko ka kuna fondi nyoma gelya be yoro mununa wal makukura munun be yoro mununa ka hakilina udinyoama wala sa ka jamana dla wala zeni mulay alekum ya keneka ale mi ni ale assise national o nyama ya ta aye kuna fondi we jekulu misi wala saka mali yere gouvernement ani assise national tabulu kolosi we hakilina chamali nyoma ko abinata assise national bani kofe hakilina do kanga ta jamana yere maratu nasrawla o fen fole mi misalla kamali kon do kolosi o gelabe yorom na ko don panga yere belli halamina bi ko don o da sera fenjama ma mit be talike kengen yala faga sing so barawma abe to mina bi yali akayin tenwa walma yala makanga do fanga sing so barawlawa ningali to min dara nin kan kunwo mamina ni kumbe la gerela misalla bena minga jegulu mele sigelembe malire gouvernement kolosili kama kuka hakli jagabo kana fara gouvernement woli tabulu mindi wala sani shati beta o kay shatu konna na ko ka kilan jagabo ke akoka o satke la maladona kafo o ye femi ni bulu dalu la galla kafo fo sebe ko nyana ko sebe la maladona kafo ko o barawo la gere bakara kunungo o femi ni o ye malire gouvernement nasrawla kasanga Francika Sosuka bolima malila ako bena ke tugudme amba awala dona ka foko o bara wulu sigilembe senga ni watina wode la France Inter ani France 24 wulu ko ni ngali ke mamala ko ni amanya ka fo Francis Sosu bena malibla ko ka malide do nyininga aya fazenga tali ko abeli halaj mena metta pode ko ale koni amajale kadaka ko francima foike ko ale ka kumala ni abayelema ko sananga digi francila ko anga digi anrela kadaka ko ni bete francinoy awe Jamil Bitar mfalanginga Jamil Bitar ya jaka foko
ni ko ɲana malidenw ma n'a sɔrɔ ko jara malidenw ye ko Faransi ka Malibila in k'a jara malidenw ye kosɛbɛ san 9 don o don kasara bɛ kɛ o kasara wolo ko ni o jɔlen ye ni Faransi ma taa ko Mali tɛ kɛ Mali ta ye tugun wala ko nin kɛra fɛtiba ye malidenw bolo ka d'a kan ko bɛɛ kun sigilen bɛ min kan o de ye nin ye Faransi ka bɔ Mali la ko o de kɔni diyara u ye misali la ko ka kɛlɛ daminɛ san dama in kɔnɔna na ka na se bi ma maliden min n'i tora la maa 10,000 ani maa 200 wa ko Faransi maa min tora la maa 50 ani maa 8 bɔɲɔgɔnko wa ko ka faraw kan i n'a fɔ kunnafonila y'a fɔ cogo min na ko ɲinɛ bɛ ka kɛ dɔw faga cogo kɔ wa ko ɲinɛ man ka k'o kɔ o dɔ ye Claude Verlon ani Ghislaine Dupont olu bɔnɛn'u nin na o de la fɛn min n'o ye Jamil Bitar ale y'a jira k'a fɔ ko Faransi nana Mali bɔ bolola 2013 o ye tiɲɛ ye ko nka ko nin bɛɛ lajɛlen a nana ye o kɔfɛ k'a fɔ nin bɛɛ lajɛlen ko labɛnnenw ye Faransi bolo walasa kini kanga Mali yɛrɛ jamana kɔnɔna na cogo min na wala ko kabiri o sera Kidal ka Kidal kɛ maa ti don Kidal yali mun bɛna n'o ye ko Jamil Bitar ka kuma la ko ni a y'a sɔrɔ hɛrɛ bɛ Mali kan ko Mali ka hɛrɛ daminɛtɔ de filɛ nin ye walasa an bɛ se k'an yɛrɛ sɔrɔ o ye ɲininkali k'a la yali Wagner walima Rusi jamana ka lakanabaa minnu bɛ yan ko bɛ lihala jumɛn na Jamil Bitar y'a jira k'a fɔ bi na ni maliden kɔnten 190 ani kɔ k'olu b'a fɛ ko ka taa Rusi jamana nɔfɛ ka d'a kan wolu ta ye kɛnɛkan ta ye ko a ma kalannaw n'o y'a instituteur ye ko nana ka na kalan kɛ Mali kun tile 2 wa ko kɔlɔnfɛla lajɛba in laban in na yɛrɛ ko dankarikɛla terroriste fan bɛɛ lajɛlen na bi kɔni ko Mali kɔni kan ka ala tando ka d'a kan ko Mali sɔrɔsiw bɛ taa la taa cogo min na ko o de ka fisa Mali ma nka Faransi san 9 de filɛ Mali la yan k'a fɔ de ko fɛn bɔra a fɛn kɔnɔna na ko foyi ma bɔ a la don o don fɔli min bɛ ka fara kan Jamil Bitar a ye nin kuma sɛbɛkɔrɔ fɔ k'a fɔ k'a jɛya k'a jira Faransɛw la k'a fɔ o bɛ nin min na ko a ti ɲɛ fiyewu wa ko n'a dun banna k'a jira k'a fɔ o taatɔ don ko n'u taara ka ban o ye kuma yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen bannen min ka fisa k'o ye o de o de la an b'a ladɔnniya k'a fɔ Mali kibaruyaw la halisa fɛn min n'o ye k'a daminɛ opération militaire ni Mali ka sɔrɔsiw ka lakanako nasiraw la k'a daminɛ février kalo tile 8 ka taa bila a tile 9 na ko u ye terroriste damadama bɔnani na ka dɔ caman minɛ bibi na ko u ye tile 2 in na bɛɛ u ye maa 17 bɔɲɔgɔnko bɔnani na ka maa 27 ko kɛ bolokɔrɔma ye u ye manamafɛn surunin min minɛ mangani min minɛ 12 chargeur n'o ye marifalafala ye 3 radio talki walki o bɛ to ka ɲɔgɔn wele min na 3 moto min minɛna tile 2 in na moto 9 ka fara kɔrɔlenw kan mobili ɲɛnamaba 2 kokora minɛ na kunasini ani kunu ni ɲɔgɔn cɛ engrais tɔni 20 o de minɛn'o la o ye sagasuyɛnna min minɛ sagasuyɛnna 16 o ye misi suyɛnna min minɛ misi suyɛnna 25 o la ko o ye dumuni fɛn min minɛ tɔni 40 ani tɔni 8 o de minɛna binganikɛla ninnu na an b'a ladɔnniya k'a fɔ ko nin bɛɛ lajɛlen fɛn ye fɛn min ni o jaabi dira ka d'a kan Mali nana ye k'a fɔ kunnafoni de ka fisa ko in na ni kunnafoni ma di kelen malidenw tɛna faamu nka Faransi bɛ fili min na halisa ko a tɛ bɛ ka maaw bɔ fili la ka d'a kan n'i ye maa ka kuma cayalen ko fili de b'a fan fɛ o y'a sɔrɔ ko ni lakanabaa min bɛ yan bi Mali ta ani force Barkhane ta ka fara lakanabaaw bɛɛ lajɛlen kan cɛ 100 ani cɛ 109 o de bɛ yan tan bi o bɛɛ lajɛlen na ko gɛlɛya bɛ Mali kan adamaden bɛ bɔnani na don o don o ye fɛn ye fɛn min ko o se kuma sera dan na kunnafonidilaw olu yɛrɛ kɔni fɛ
ko maw kanayne Claude Verlon ani Ghislaine Dupont ko n'a sɛgɛsɛgɛli kɛra sisan ni Faransi taara kaban ni sɛgɛsɛgɛli kɛra kan a ka ca Ala fɛ ko jaabi bɛ dɔn a la ka da kan nin ma kofɔlen kunnafonidila fila in Claude Verlon ani Ghislaine Dupont olu de tun taara Kidal o faga cogo ka taa o don ma kana se bi ma halisa a dɔnnen tɛ ko nka maaw ka da min na ni Faransi taara sisan sɛgɛsɛgɛli bɛna boli ko n'Ala sɔnna ma a tigi a bɛna dɔn ala ti mɛn tugun. Senegal Barthélemy Diaz kalafili min kɛra laban in na ni Maître kalafili kun don ko a kalafili diyara maa min na Dakaro o kɛra Barthélemy Diaz de. Barthélemy Diaz kɛmɛ sara da la kalafili tɛmɛnen ale ye 56 ani murumuru dɔɔni sɔrɔ o y'a sɔrɔ Macky Sall ale ka candidat kun bɛ yen o binna o la o Barthélemy Diaz n'ale kɛra Dakar maire ye ale de kɛra kunungo yamara sɛbɛn dira ma n'o ye investiture a investila kunun ka sigi maire golo kan a ka kumaw o jɛlen don ko yɛlɛma kuma sera ni a fɔlɔ ye Dakaro ko ni Ala ma ko wɛrɛ kɛ ale tɛna Dakaro to maa si bolo bilen o ko sago n'o dungɛ kɛ Dakaro ko o banna a bɛ kuma ta k'a fɔlɔ ka maa min fɔ o Khalifa Sall de ale min n'ale kun ye maire kɔrɔ ye fanga ye kɛra sababu ye k'ale minɛ ka don kaso la ko a bɛ foli ko la ka da kan o ye ale dɛmɛ kosɛbɛ nin kalafili in na. Niger kokura Niger ka taa Tchad yan fan fɛ ko sɔrɔsi 5 bɔnɛna ni na ye kunungo kokura ka da kan ko tora taama na o taara yɛlɛ mugujugu sanfɛ mugujugu pɛrɛnna wa ko ni tora la kunun o kɛra Niger ale ni Tchad o ni ɲɔgɔn cɛ. Niger alsa Mamadu Bazoum Force Barkhane Francis Sɔrɔsiw ka bɔli Mali la ko kamanagan ko ba don ale fɛ ale ka Faransi taga dɔ kɛra a y'a fɔ o don ko a bɛɛ ka fisa ni Force Barkhane bɔra Gawo don o don k'o ye Sahel kungo ko a bantɔ ye wa o Force Barkhane o de bɔra o de bɛna bɔ Mali la tile 2 in na wa yɔrɔ min yɛrɛ la k'a fɔ kan ka taa ye o ye Niger de ye. Niger dun binama a kɔnɔna kuma ka ca ka da kan tuma min na ni convoi min bɔra Côte d'Ivoire jamana kan ka don Niger a ma ladɔn n'a k'a fɔ ko o convoi in sɛbɛkɔrɔla gosira kosɛbɛ fɛn min ni o ye Nigerkaw olu fɛ olu ye jamana kɔnɔdenw ye n'a nana fɔ siɲɛ in na ko Force Barkhane walima Faransi ka lakanabaw n'o y'a sɔrɔsiw ko bɛna Niger wa ko a kuma bɛ sɔn ka caya wa k'ale jɔlen b'a ko la. Mamadu Bazoum ye min fɔ la Guinée Conakry a ma ladɔn n'a k'a fɔ Selu Alen Jalo n'ale ma kunnaja ale lama Alpha fanga o laban bɛ fisaya ma ni Mamadi Doumbouya fanga ye kabiri k'a to ministère la ministre des transports san 2002 ko sanni feere dɔ kɛra avion ko nasiraw la a bɛ i n'a fɔ o sanni feere kɛcogo ko o ma ɲɛ kosɛbɛ ka da kan ko wari sɛbɛkɔrɔ tiɲɛna sen fɛ. Mamadi Doumbouya de nana ka o kiribulon labɔ kokura k'o da kɛnɛ kan wele yɛrɛ ko a laban bɛna se Selu Alen Jalo ma o de la kunungo Selu Alen Jalo teliyala a ye kunnafonilaw wele k'a fɛla f'u ɲɛna ko min damina tɔ filɛ nin kiri jɔ ale ka kuma n'o tɛ a laban a bɛna kɛ gɛlɛyaba ye ale ma ko o ɲɛ bɛ fɛn fɛn n'ale bolo nin bɛ ale halala ye papiye b'a bɛɛ la wa ko a bɛ nin kuma bɛ fɔ tuma min na n'o ye avion sanuko kuma ye ko o y'a sɔrɔ ale kɔni bɛ ministère la ministre des transports nka k'a fɔ de k'ale ye fɛn kɛ a la min bɛ kɛ sababu ye ka nafolo cɛ ko o kuma kɔni t'a la a y'a jira k'a fɔ binkani waleya de daminɛtɔ filɛ Mamadi Doumbouya ale ka fanga bolo ka ɲɛsin ale Selu Alen Jalo ma o la a y'a ka avocat wele k'o ka wuli k'i jɔ koyi ka da kan ko min wulitɔ filɛ nin ye n'ale ma kunnaja ko nin ko in bɛna ale dun o la ko o ka wuli ka ɲɛɲini kɛ joona walasa n'a y'a sɔrɔ jara kelen b'ale nɔfɛ ni tiɲɛ don a ka da kɛnɛ kan nka n'a kɛra binkani waleya ye ko nin fana ye kokura daminɛlen kokura La Guinée o jamana kan. Ja Emmanuel Macron ka taali la Moscou Vladimir Putin ko ale m'a wele ni ale dun b'i wele wa o nali min n'ale Emmanuel Macron yɛrɛ ka nali kun don ko Emmanuel Macron ye lagosi sɔrɔ a la kosɛbɛ kama sɔrɔ min fɛ Faransi jamana o jamana ɲɛmaa ka taa jamana kɔnɔ o jamana ɲɛmaa ma kunbɛn jamana ɲɛmaa fɛ ko a kɛ man di nka ko o don ko Emmanuel Macron a taara Moscou
k'a jigi ka bɔ avion kɔnɔ a kelen fo ministre des affaires étrangères min taara kunbɛn ka na kɔrɔlen na u bɛ tapis rouge n'o ye faamaw bɛ taama tapis min kan bilenman o ma da Emmanuel Macron ye sɛ in na fiyewu o ma k'a la ko Vladimir Poutine ma sɔn fiyewu ani Emmanuel Macron ka gɛrɛ ɲɔgɔn na ale foli kɛ ko ɲuman ka d'a kan ko faamaw dama mana ɲɔgɔn sɔrɔ a mana kɛ cogo to ko coronavirus bɛ yen nka hali n'a kɛra k'a bolokuru dɛ ɲɔgɔn na ko o bɛɛ kun ka fisa o ma ye sɛ in t'a la wa ko Vladimir Poutine ma sɔn fiyewu ani Emmanuel Macron ka gɛrɛ ɲɔgɔn na a kuma laban yɛrɛ kɛra min ye tuma min na n'u tun bɛ kunnafonilaw ɲɛkɔrɔla la conférence de presse o bɛ labɛn de a bɛ bila yɔrɔ min o bɛ fɔ ɲininkali ni ɲininkali bɛ kɛ o bɛɛ lajɛlen bɛ labɛn k'a bila ko nka siɲɛ in na Vladimir Poutine a kumana dɔrɔn Emmanuel Macron a ma kuma d'u ma tun a ko conférence de presse banna yan o banna yan a y'i kɔ don ko Emmanuel Macron ka na yan Emmanuel Macron bilara ko o cogo la ka yɔrɔ yira la a yɛrɛ ta ye sigi fo kun na ka Emmanuel Macron na sigi kun dɔ la u ka jan ɲɔgɔn na kosɛbɛ mètre 5 bɔɲɔgɔnko b'u ni ɲɔgɔn cɛ o de la kunnafonilaw kunu o siri ni sigira nin ko nin kan kosɛbɛ Emmanuel Macron ko a ye dɔgɔyamaba sɔrɔ Moscou jamana kan a ka nin taali la Kremlin na an bɛ ɲɔgɔn bila yan ne bɛ aw fo k'a waliɲuman dɔn k'a fɔ aw ye n'Ala ma ko wɛrɛ kɛ an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ n'Ala sɔnna ma nin kunnafoni kelen kɛnɛ kan bi su in na san'o cɛ o ye kan bɛɛ de aw kan bɛ waati la a bɛ nka salama